Anga foli ni wale ɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifila bamanankan kunnafoniw na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye. Bakuruba kunnafoniw filɛ. Denmisɛnw tɔgɔla jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ Service National des Jeunes a ɲɛmayaso Conseil d'administration o ye a ka sigi fɔlɔ boloda ka bɛn ni jumadonya in ye décembre kalo tile 29. Atel Mali ye nɛgɛjuruso kura ye mun ka baaraw nun donna an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen ye décembre kalo tile 28. Cakɛda kura don walasa a ka sigi sen kan musaka min donna a da fɛ o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 100 la. Ninnu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye sɔni minnu bɛna walawalali kɛ aw ye aw dangana. Atel Mali ye nɛgɛjuruso kura ye mun ka baaraw nun donna an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen ye décembre kalo tile 28. A kɛra hôtel Laïco de l'Amitié de Bamako kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda kura ye walasa a ka se ka sigi sen kan musaka min donna a da fɛ o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 100 la. A baara nun donni kɛnɛ kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ Shirifila jabarani tɔgɔ la o ye Amidou Badini a n'a ka jatala Mohamed Sidibe an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira octobre kalo tile 16 tɛmɛlen ko Atel Mali a ka minɛnkura sigilenw bɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ Mali réseau tɔw. U de kama ni sigi boloda la walasa ka yamaruya d'a ma jamana faamaw fɛ a k'a ka baaraw daminɛ. Atel Mali a ka ni réseau min ni a bɛ fɔ a ma Telecel a baaraw sigila sen kan ni waati laban minɛ lakodɔnlenw ye minɛn minnu baarakɛnɔ ka ɲi hali. Atel Mali ale ka kuntilenna o de ye ka na ni hakilina kura ye Mali réseau ko baaraw la wa sɔngɔ nɔgɔman kɔnɔ. Ayiwa bi kɔni ye donba de ye an bɛɛ bolo jamana kuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye a ɲamanana tigɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye ko jani ɲina san ka ban ministre min bilala téléphone ko kunna a b'a kɛ cogo bɛɛ la troisième opérateur k'a ka baara daminɛ o de don selen filɛ nin ye bi. Octobre kalo tile 16 tɛmɛlen an taara a lajɛ ni u ka signalu bɛ marché o ɲana an y'a f'u ɲana n ko an tɛ se ka san laban kɔnɔ u ye bi dati d'an ma ayiwa Ala y'a kɛ bi dati u sera ka a respecter ayiwa u ye a yirana k'u bɛ se ka baara daminɛ ka daminɛ bi la an b'o kɛnɛ de kan bi. Jamana gouvernement o ye a ka nisɔndiya jira ni réseau kura nali la ka d'a kan nin bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara jamana ka sɔrɔ kan ani ka caman bɔ denmisɛnninw ka baara sɔrɔbaliya la. O bɛɛ tɛmɛlen kɔ ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ jamana réseau ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ nafaba de ye ka ɲɛsin jamanadenw ma. Nafa caman bɛ ninnu ni opérateur ni nali la komi aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na depuis Mali ye téléphone ko secteur dayɛlɛ opérateur 2 dɔrɔn de tun bɛ yan minnu bɛ se ka an ka consommateur ka téléphone ko ni internet ko ni a tɔ bɛɛ ɲɛnabɔ. Sisan opérateur 3nan in nalen a bɛna fɔlɔ ni ka baara caman créer Mali kɔnɔ an ka denmisɛnnin minnu tɛ baara la caman bɛna baara sɔrɔ. 2nan ye min ye ayiwa an ka trésor public wari min bɛ don k'u sa o san ni opérateur nin bɛna dɔ fara o kan. 3nan ye min yɛrɛ ye belebeleba ye ayiwa an ka téléphone ko marché opérateur ni nali bɛna to sisan concurrence a bɛna bonya ni concurrence bonyana jɔn b'a bénéficier o tɛ consommateur ye yan anw kɔni b'a miiri ni opérateur 3 don o nafa bɛ taa an consommateur de kan. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali minisiriso min ni ale ka ca bɛnna jamana réseau kunkan kow la ale ka fɔ la baaraw bolodalen don mun b'a to réseau 4nan o fana ka se ka sigi sen kan. Ni nisɔndiya kɛnɛ sankɔrɔta la ni Atel Mali ka baarakɛlaw ja jirali ye wa ni kɛnɛ kelen kan an ka théâtrekɛbaw ani dɔnkilidala lakodɔnlen diɲɛmaw fɛ olu kun bɛ kɛnɛ kan walasa ka jama nisɔndiya. Denmisɛnw tɔgɔla jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ Service National des Jeunes a ɲɛmayaso ye a ka sigi fɔlɔ Conseil d'administration boloda ka bɛn ni jumadonya in ye décembre kalo tile 29.
sigi yɛrɛ bolodaraw fɛ yɔrɔ min na o de ye école de maintien de la paix Alioune Blondin bɛ o salle de conférence kɔnɔ kɛnɛ in yɛrɛ denfaya kun bɛ an ka jamana minisiri bolo mun ka baaraw bɛ ɲɛsin denmisɛnw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Sirifula Jabarani tɔgɔ la Amadou Kamara ani Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don. Yasa ka Mali denmisɛnninw u hakili la min ka ɲɛsin jamana kanu ma i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na lawale la ka fasoden ɲumanya o dusu don denmisɛnw kɔnɔ cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen tun sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko service national des jeunes bakuruba la SNJ ka kaɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnw an'u ka ladamu koɲa ɲɛnabɔli ma ministère de la jeunesse et de la construction citoyenne n'a minisiri ye Amadou Koita ye u ye cakɛda in ani kuraya ka tila ka taabolo kura d'a ma n'a ka sigili fɔlɔ premier conseil d'administration o kɛra bi sɔgɔmada in na. Sɔgɔmada in na décembre tile 29 an bɛ k'an ka jɛkurujɛ n'o ye service national des jeunes a conseil d'administration fɔlɔ de kɛ bi an bɛ Ala barika an bɛ jamana ɲɛmaaw barika donc bi baara bɛ na bolofara minnu bɛ direction kɔnɔ k'olu an ka bɛnkɛw kan ka sɔrɔ ka mɔgɔw wele ka na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu nana sisan baara filanan wari mun budget de l'État y'a d'an ma an y'a décliné déjà ka kɛ programme ye pour que n'an ye dɔrɔmɛ mun ta o baara bɛna kɛ cogo min na k'o yira k'a fɔ nin dɔrɔmɛ bɛna don musaka mun fɛ denmisɛnninw ka ɲɛtaga la donc n'o bɛɛ sigira sisan o ye ka wele lase denmisɛnninw ma minnu tɛ fonctionnaire ye duguba kɔnɔ ani togodaw la ani wula kɔnɔ u kana k'u ka dossier déposer ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni a tɔnden kɔrɔw u caman y'a kanu ka ye kɛnɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ka kɛ sigili in seereya ye ni ka tila k'u hakilinata ani bilasiraliw ni ladilikanw caman kɛ ka ɲɛsin cakɛda in ni kurayali ye. An ye amical des anciens du service national des jeunes o ye jɛkulu ye minnu ye service national des jeunes kɛ ka kɔrɔ parce que service national des jeunes tun bɛ Mali la yan kabini 83 ka taa bila fo 91 la mais a ka ca ni san 20 ye a jɔra. Bon sisan jamana ɲɛmɔgɔ u y'a rétablir u seginna a kan mais an mɔgɔ kɔrɔ ninnu an ka ca ne ma ba wɔɔrɔ ye donc an de ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔ n'o tɔgɔ ye amical des anciens du service national des jeunes o jɛkulu in an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ bɔ ɲɔgɔn ka ko kalama et puis an y'a yira faamaw fana na an pɛrɛlen don su n'u tile ka gouvernement dɛmɛ ka jamana dɛmɛ. Ne yɛrɛ kun ye service national des jeunes 6e contingent ne y'o formation kɛ service national des jeunes 2012 fɛn kɔfɛ 2011 a ko jɔra nka sisan nɔ an bɛɛ y'a ye jamana bɛ bolo min kan kɛlɛw bɛ jamana kɔnɔ an ka denmisɛnninw ma former insécurité bɛ jamana kɔnɔ donc o bɛɛ hukumu kɔnɔ an b'a fɛ ka barika da an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye o min ye i ni hakilina min sɔrɔ k'a fɔ ko fo service national des jeunes ka sigi sen ka tugun a sigi kun ye pour que an ka denmisɛnninw u ka se ka ladamu u ka se ka lakalan jamana kanu o bɛ se ka don an na cogo min. wele bilara maa minnu ma yasa u kana kɛ baara ninnu seereya ye u bɛɛ lajɛlen hakilinata kɛra kelen ye n'o de ye ka cakɛda in n'an b'a wele ko SNJ a tali ka don ba la an ka jamana kɔnɔ n'a bɛna kɛ sababu ɲuman ye an ka jamana ma ani an ka jamana kɔnɔdenw ni a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya bɛ ministre de la jeunesse et de la construction citoyenne Amadou Koita tɔrɔna koba ye nin ko in tali ka don ba la ka sabu kɛ jamanakuntigi fɛnɛ fɛla don wa yamaruyaw dilen b'ale ma a ka ninnu ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ yani san 2000 ani san 18 cɛ. An bɛ foli kɛ ka barika da Ala ye bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni jumaba in na ka service national des jeunes conseil d'administration ni de y'a fɔlɔ ye texte minnu kan ka créer olu texte jamana y'u ta a bɛ kalo damadɔ bɔ directeur nommé na mais EPA don baara tɛ se ka daminɛ tant que conseil d'administration ma ka baara kɛ mais an bɛ foli kɛ dɔrɔn k'a fɔ hakilina min na nin ye n'o ye jamanakuntigi ka hakilina ye k'a fɔ ko kɔrɔ kun don a kun bilala nka bi jamana bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan ka sigi an danbe kɔrɔ ma ni n ko an danbe kɔrɔ nin ko min kɛra nin ye service national des jeunes jɔyɔrɔ kɛra min an ka faso kɔnɔ a ye faso kanu minnu don minnu y'a kɛ ka tɛmɛ hali bi n'i taara an ka gouvernement baarakɛyɔrɔw la i bɛ jateminɛ kɛ maa minnu b'i kunbɛ ka ɲɛ maa minnu b'u ka baara kɛ n m'a fɔ tɔw ta kɛ dɛ nka i bɛ jateminɛ i b'a dɔn anciens don donc ancien ministre minnu qui est service national des jeunes kɛ u sɔnna ka na an ka wele jaabi
ministre minnu bɛ gouvernement na bi minnu fana ancien service national de jour fana nana ka wele jaabi directeur kɔrɔw nana ka wele jaabi donc nin b'a yira k'a fɔ ko nin ko barikama don. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka nin sigili fɔlɔ in a bɛna kɛ sababu ɲuman ye yaasa kuntilenya min dilen bɛ jɛkulu in ma u ka i hakili jagabɔ o kan ni ka tila musaka minnu kan ka don u da fɛ k'o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka kɛɲɛ ni minisiri ani jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita u ka laɲini ye n'o ye service national des jeunes ɲɛda kura o tali ko don ba la an ka jamana kɔnɔ. An ka jamana faba meri Adama Sangare ka bɛn ni Alamusa tɛmɛnen ye a taara se jɔ cakɛda 2 la walasa a ka se ka ladɔnniya a cakɛda baarakɛlaw u bɛ ka baara kɛ lahala jumɛn kɔnɔ. Cakɛda fɔlɔ o ye tali kɛ dɔnta kawuraso min bɛ Banangabugu la n'u k'a ma ko Centre Nelson Mandela a 2nan o kɛra Gabriel Touré meri labanani ka dugukolo kelen-kelen di cakɛda ninnu ma ani sefa wari miliyɔn 1 ani 500,000 Sadio Sidibe ani Samba Traoré Shirifula Jabarani tɔgɔ la olu ka sɔrɔlenw don. Bamako marabolo ɲɛmaaba n'o ye Adama Sangare ye ka fara a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan u ye tamaboloda kɛ ka t'i ɲɛ da Centre Nelson Mandela o min kelen bɛ denmisɛnw minnu somɔgɔw bɛ kaso la ka olu bisimila ni ka tila k'u la kɔlɔsi. O kadara kɔnɔ Bamako marabolo ɲɛma a bololangolo ma se kɛnɛ in kan bari sabula a ye du terrain 2 d'u ma ani sefa wari 500,000 yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. Waliya in diyara cakɛda ɲɛma ye kosɛbɛ. Monsieur le maire fo n'a ka délégation bɛɛ an ye terrain sɔrɔ sisan kuma tɛ n da o walayi ni n ko n bɛ kuma n bɛ kasi tellement que bɛɛ bɛ location dɔn Bamako. Madame la première dame ale yɛrɛ bɛ lafiya anw bɛɛ bɛ lafiya denmisɛnninw yɛrɛ bɛ lafiya vraiment ni terrain in an tɛ se ka fɛn fɔ denmisɛnninw ka duwawu bɛ monsieur le maire ye denmisɛnnin bɛɛ bɛ duwawu k'a ye ka denmisɛnninw bɔ kɛnɛma k'u bila sokɔnɔna la duwawu dɔrɔn de b'an ye ala k'a sara kuma caman t'an bolo walayi ala k'a sara. Bamako marabolo ɲɛma a nisɔndiyalen k'a ɲɛsin baara minnu boloda la min bɛ kɛ dɛmɛ ye k'a ɲɛsin makofɔlen ninnu ma n'a ma ka nisɔngoya dogo. Anw ka na yan a ka d'an ye n'an bɛ se ka na don o don an bɛ na don o don ni se b'an ye ka fɛn kɛ don o don an b'a kɛ donc musakaw mana gɛlɛya cogo o cogo fo madame la directrice k'a dɔn k'a fɔ a kelen tɛ a kelen tɛ se ka to a kelen tɛna to n'an se ye fɛn o fɛn ye an b'o kɛ terrain 2 min dira nin ye n b'a ɲini ala fɛ a ɲɔgɔn caman wɛrɛ ka di centre in n'a sera ka kɛ Bamakɔ commune 6 bɛɛ la n'a ma min ɲɛ a t'o tiɲɛ parce que denmisɛnnin minnu bɛ bɔlɔn kɔnɔ minnu bɛ taa u bɛ se ka yan'u ka lamɔ u b'u bila u yɛrɛ ma donc o kɔrɔ ye di ka bandiw dilan ka criminels dilan k'a bila société kɔnɔ an bɛɛ ka responsabilité b'o la. Taama in tako 2nan kɔnɔ Bamako marabolo ɲɛma a bisimilara an ka kɛnɛyasoba kɔnɔ ni o ye hôpital Gabriel Touré ye o ɲɛmayaso maaw fɛ bisimilali okumu kɔnɔ a y'a ka nisɔndiya jira k'a sabu kɛ kɛnɛyaso ɲɛmaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ani olu kunbɛntogo min kɛra bonya ani karama kɔnɔ. Yan ye hôpital min ye jamana bɛɛ de jigi dalen don yan hôpital kan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka surun jɔn na a ka surun Bamakɔkaw de la Ponge bɛ yen hôpital du Mali bɛ yen Kati bɛ yen mais min bɛ kɛ yan a tɛ kɛ yɔrɔ si c'est pour cette raison an bɛ dugawu kɛ an ye min ye u ka grève ko in na ala kana ɲɔgɔn wɛrɛ yira an na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ an tɔɔrɔlen don mais grève kɛli mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ bɛ Gabriel Touré la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma fɛn o fɛn bɛ se ka u mabɔ an na ala ka u mabɔ an na donc kana vraiment an ka dɛmɛ yira baarakɛlaw la an bɛ miliyɔn 1 di directeur ma a yɛrɛ b'a lajɛ vraiment dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ min mago b'a la kosɛbɛ miliyɔn 1 n'i y'a ye kuma dɔ la miliyɔn wariba don mais foyi tɛ mais c'est ka ŋaniya yira kɛ san laban na fɛn fitinin dɔw bɛ yen olu bɛ se ka sɔrɔ a la a bɛ se ka don dɔ fɛn ye a kun y'o de ye u k'a dɔn k'a fɔ an jan b'u la n'an sera ka miliyɔn di n'an miliyɔn sɔrɔ fana an b'a di. O hukumu kɔnɔ hôpital Gabriel Touré ɲɛmaaba a nisɔn diyara kosɛbɛ Bamako maraba ɲɛma a n'a cakɛɲɔgɔnw o ka nin waleya in na min bɛna kɛ sababu ye ka ni kura don u ka baaraw la. An bɛ barikada kɛ maire ye maire ni a tɛ fama ma sabu n'a ma fɔ ten a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ a bɛna kuma ni kuma a y'a fɔ cogo min a tɛ kalo tɛmɛ
n'a ma se Gabriel Touré kɔnɔ yan. Bamako marabolo ɲɛma a y'a ka nin taama in kuncɛ ni waliya ɲumanw caaman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔli ninnu ma ni ka sefa wari miliyɔn 1 bɔ k'o di ka tila ka foli ani bonyamasegin k'o ɲɛsin cakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma ka sabu kɛ u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ni ka bunahadamadenw ni na kɛnɛya ni cɛsiriw olu n'a ɲɔgɔnnaw caaman ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na. An bɔra ka urgence lajɛ ka na pédiatrie lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an b'a dɔn nka o t'an bali an ka na parce que an bɛ conseil d'administration na an ka mɔgɔw min bɛ conseil d'administration na u bɛ kibaruyaw di an ma mais an y'a lajɛ san laban in na n'an bɛna docteurw kɛrɛfɛ parce que docteur mun bɛ baara min kɛ u bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ o faut que gɛlɛya de ka gɛlɛya kɔnɔ responsable de ka responsabilité ka dɔn n'i ka responsabilité kun ye de gɛlɛya min bɛ yen i ka solution sɔrɔ a la donc an nana fɔ responsable ye an bɛ yan an bɛ se k'an jigi kɛ ɲɔgɔn ye n'an bɛ se k'u dɛmɛ sira fɛn o fɛn fɛ an bɛ taa o sira fɛ minɛnw kɔrɔlen don yɔrɔw ka dɔgɔ an b'a lajɛ n'an ye hakili fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ se ka dilan cogo min na an b'a dilan ten an nakun y'o de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamako marabolo ɲɛma a kelen kɔ ka wulikajɔ k'o ta k'o ɲɛsin nin cɛkɛda ninnu ma a tilala ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila u ma u k'u sabali gɔlɛya ni degun minnu b'u kan u k'o bɛɛ lajɛlen bila k'u ɲɛsin bune hadamadenw olu ka kɛnɛya sabatiliko ɲuman ma min bɛ kɛ hɛrɛ ye k'a ɲɛsin jamana bɛɛ lajɛlen ma. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Funba bɛ bi ta walawalali kan ye. Liberiyakaw ka jamana ɲɛmaa kura o kɛra George Weah ye ndolatila kɔrɔ jaabiw bɔra k'u be kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale NECI fɛ o yɔrɔ bɛɛ Liberiya faaba Monrovia kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ni k'u ka nisɔndiyaw jira jamana ɲɛmaa George Weah la maa min kun ye a ka danga ye ni a n'o bɛna jɛ ka jamana mara vice présidenti o ye Liberiyakaw ka jamana ɲɛmaa min bɛ bolola bi diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka kiiri bulonba cour pénale internationale CPI la Charles Taylor o muso kɔrɔ ni o ye Jewel Awar Taylor ye musolaka do a jɔyɔrɔ ka bon Liberiya politiki bina k'u kan bawo a yɛrɛ fɛnɛ kun ye wasaden ye wasabulon kɔnɔ min bɛ wele ko Sena senatrice kun do olu maa fila de bina jamana in mara barisabu ka da kan olu de ye maa fanba sɔrɔ ka danaya da u ka k'u kɛ jamana ɲɛmaa ye san 2005 jamana ɲɛmaa sigi kalataw la George Weah a y'i kɔ da jamana ɲɛmaa muso kɔrɔ Ellen Johnson Sirleaf la a bɛna sigi min nɔ na nka o y'a bi san 6 o kɔfɛ jamana ɲɛmaa dangan jɔyɔrɔ ko nane a kun y'i kanbɔ o fɛnɛ nɔfɛ Joseph Boaké ye George Weah bi yen fana George Weah ndolati nasara ka Monaco a kɛra o sɛkasi dondon ye senandola la ni ka Paris Saint-Germain kɛ ni o ye PSG ye Italie jamana kɔnɔ Milan AC a kɛra o dangele fɛnɛ ye san 1990 waatiw la farafinden min yɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ndolatilaw la ɲɔgɔndɛ jɔnjɔ ta Ballon d'Or mondial o kɛra ale ye janvier kalo tile 22 nata a bi jɔ k'i kale jamana denw ye ka fɔ a na jamana jɔ a seko n'a damajira la nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye san 70 dɛmɛnen kɔfɛ farafinna tile bɛ yan b'a nin jamana in ni anglɛfɔma yɔrɔ do kalata ka kɛ ka na ni yɛlɛma ye bawo Liberiya jamana yɛrɛ ye san caman de kɛ siya woloma kɛlɛ la ɲɔgɔn va de kɛra o kɔnɔ George Weah tuma min na ni kalata jaabiw y'a yira k'a fɔ tako filanan na k'a kɛra jamana ɲɛmaa ye kɔnɔwarikaw ka dolatila kɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen ko Didier Drogba o yɔrɔ bɛɛ o ye badaki sɛbɛ k'a ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a mɔ ni k'a ka nisɔndiyaw jira a la Ellen Johnson Sirleaf jamana ɲɛmaa muso kɔrɔ min bɛna wala sɛmɛ tarata a ye sariya se dɔ ta ni ka na ni furanjɔrɔ fangani dɔ ye min bɛna baaraw latɛmɛ George Weah ni a nɔfɛmaw fa fɛ u ka jamana maradon nataw la kabini san 2014 George Weah ndolatila kɔrɔ in Liberiya marabolo min maa ka ca ni marabolo bɛɛ lajɛlen ta ye o wasaden do sénateur wa i wakili do Jewel Howard Taylor de la ni o ye Charles Taylor furumuso kɔrɔ ye Charles Taylor min bɛ bolola bi CPI la ka sabu kɛ ko siya wolomakɛlɛ waati guerre civile Liberiya k'a ye maa caman bɔnɛ ani n'a fɔ ka laban ka kɛlɛ walankata ka don danjɛbɔɲɔgɔn jamana dɔw la i n'a fɔ Sierra Leone bolow tigɛra ye o bɛɛ lajɛlen jaki ɲɛsin bɛ a mɔ nka George Weah ani Charles Taylor furumuso kɔrɔ Jewel Howard Taylor u bɛɛ lajɛlen ye a jira k'a fɔ olu ni Charles Taylor tɛ ɲɔgɔn ɲɛsara la u diɲɛ tɛ foyi fɛnɛ kan diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaa Antonio Guterres ye a ka nisɔndiya jira kalata kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ mankan ma kɛ farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO Liberiya ye o min fɛnɛ tɔnden ye olu y'u ka nisɔndiyaw jira Ganakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ John Dramani Mahama ale fɛnɛ ye a ka nisɔndiya jira kalata kɛcogo la.
libi ka denw a bina fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini jɛ ni hakilina kelen ye jamanakuntigisigi kalataw ni wasadensigi kalataw labɛnnen libi jamana kɔnɔ walasa bɛɛ ni basigi ka se ka sabati libi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ san 2018 diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ko ye kalata labɛnni ye o kɔnɔ libi jamana kɔnɔ jamana ɲɛmayaso min bɛ jamana kɔrɛ yan fan fɛ Tobruk ni se bɛ olu ye nka u lakodɔn tɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ni a kɛlɛ disi ye Maréchal Khalifa Haftar ye olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ jɛnnen don ni kalata labɛnni ye libi dugukolo kan wa n'a kalata yɛrɛ bɛ labɛn a lakanani ko ta fa ko Tobruk gouvernement kɛlɛbolo bɛ se k'i jɔ ni o lakanani ye ni o ye Maréchal Khalifa Haftar ye kɔrɔfɔ in bɔra Maréchal Khalifa Haftar a ka kɛlɛbolo jɛkulu dɔ de ɲɛmaa da ni o ye Ahmed Al-Mosmari ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ min sigira sen kan araba tɛmɛnen Maréchal Khalifa Haftar ka fa gouvernement u ye a jira k'a fɔ u ka laɲini dɔ fɛnɛ ye fɛn min ɲɛ kalata ni a ma ɲɛ k'a bɛ labɛn diɲɛ seleke naani setigi jamanaw bɛ u ka jateminɛkɛlaw minnu bila kana kalataw la observateurs internationaux k'a ka di u ye olu fɛnɛ ka ye a ju la nin dantigɛli minnu kɛlen filɛ nin ye ka bɔ Maréchal Khalifa Haftar ka fa fɛ a ma mɛn a yɛrɛ da caman kɛ mɛn ka jira k'a fɔ a yɛrɛ ka lahalaw sidɔn tɛ fɔlɔ a bɛ n'i kamɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini wa o ye ɲininkali tɔ min ye nka ne maa min y'i sinsin a ka décembre kalo tile 17 dantigɛli kan dantigɛli min ni a y'o kɛ Maroko jamana bɛnkan min tɛgɛnɔ bilala ye ni u kama ko accord politique de Skhirat o kunga Maréchal Khalifa Haftar a fɛ ko tɛ se dɔn o don décembre kalo tile 17 a y'a yira k'a fɔ Maroko bɛnkan ni o ye Skhirat bɛnkan ye k'a y'a da jira ko sanbiladen kun din kun bɛ a mɔ a ka se k'a lajɛ ka Libi jamana fara ɲɔgɔn kan k'a dɛsɛr'o la k'o b'a jira k'a fɔ Maroko bɛnkan ni o ye Skhirat bɛnkan ye k'o tɛ jate bilen k'a b'o cogo fɛnɛ na a tɛgɛnɔ bilalen ye fangabondaw minnu fɛnɛ sigi sen kan Libi jamana kɔnɔ k'o fangabondaw fɛnɛ man ka lakodɔn bilen o ye Fayez El Sarraj ka gouvernement fangabondaw de ko ye a kɛlen k'o bɔ a da jabaranin na a kanuba minnu bɛ Libi jamana kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen olu bɔra ka bɔlaw minɛ k'a ɲini Maréchal Khalifa Haftar fɛ k'a k'a lajɛ k'i jogo Libi jamana ɲɛmaaya la o tɛmɛnen kɔfɛ maa min fɛnɛ bɛ Tripoli ni o lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ ko jamana ɲɛmaa don ni seba tɛ a ye Libi jamana kɔnɔ Fayez El Sarraj ale fɛnɛ kɛn tɛ k'a bɔ a da fɔlɔ k'a n'i kanbɔ walikɛla n'i kanbɔ nka ko fan filaw kɔni bɛn a ka k'a fɔ kalata k'a kan ka kɛ san 2018 nata ye Niger jamana den min ye muru ta ka ɲɛsin nazaraladen fila mɔ Danemark jamanaden la kunnafoni dilaw Gabon faba la Libreville ni ka Allahu akubaru fɔ u fatɔ décembre kalo tile 17 tɛmɛnen a bilara ka taa Gabon faba Libreville ka sobonba la ka bɛn ni araba décembre kalo tile 27 ye yan'a ka kiriw jatigɛ don cɛ kalo 12 ka taa se san 2 mɔ a bɛ sɔn k'o de kɛ wula fɔlɔ yanni da ka don a kunkan kuma na kiri bulon kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra ni Gabonkaw sigalen kun don ko jɛɲɔgɔnna ye a la ɲanguma o sɛgɛsɛgɛliw si ma se ka bɔ jɛɲɔgɔn ka maɲi na jagokɛlaw minnu kun minɛna a senfɛ olu bɛɛ lajɛlen labilala yan'a ka bɔ kiri ɲɛma ka biro kɔnɔ Haruna Adamu n'o ye kokolo in kɛbaa ye Niger jamana den a ko a ma nimisa a ka kɛlen la wa jɛɲɔgɔn tɛ ale la baara in na ko ale y'a kɛ n'a yɛrɛ kelen ka limaniya n'a ka danganiya de ye ale tun b'a fɛ de ka Amérique jamana den dɔ de fa Tajuru Sarabere ye ka sabu kɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ ale bi jɛ ni a ye ka lakodɔn Bani Israɛl jamana ye k'a fɔ Bani Israɛl faaba ye Jerusalem ye k'o de ma bɛɛ mɔ o kumana Amérique jamanadenw va kun ye o ye fɛ a kɛlen k'a mɛn k'a fɔ a ye muru turu nazarala jamanaden fila minnu na ko Amérique jamanadenw tɛ ko Danemark jamanadenw don kunnafoni dilaw a y'a yira k'a fɔ fɛn ma tiɲɛ ko bawo ko nazara kelen ninnu fɛnɛ diɲɛ ɲɔ ye Donald Trump ye a ka kokolow na yan'a ka bila ka taa ka kaso la Niger jamanaden ni o ye Haruna Adamu ye a ko a bɛ yafa ɲini fɛn kelen de la Gabon jamana ɲɛmaw a n'a denw ka sabu kɛ ko in nana kɛ olu ka dugukolo ka fɛ k'o yɔrɔ kɔni kɛra degun dɔɔni ye ale mɔ non tɛ k'a ma nimisa a ka kɛlen la jagokɛla 30 minnu kun minɛna ni olu sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔla olu n'a bɛ jɛ la olu bɛɛ lajɛlen labilala alimami 7 minnu fɛnɛ kun welela juma don olu bɛɛ lajɛlen labilala Alamisa ministre min ɲɛsinbɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Gabon jamana kɔnɔ Lambert Noël Mata Gabon marabolo kɔnɔndɔ alimamiw a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila k'a ɲini u fɛ u ka kɛ jateminɛbaa ye n'u ye siganamaa ye k'u ma fɛn faamu a ka kow la u ka kunnafoni lase fangabondaw la minnu ka surun u la u ka laseliw fɛnɛ na misiriw kɔnɔ u k'u janto kuma kɛcogow fɛnɛ na o ladilikan dira marabolo kɔnɔndɔ alimamiw mɔ ministre fɛ.
alamusa wula tile yanfa fɛ desamuru kalo tile muga ani segi maa min ni Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ka fanga fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ Pasteur Ntoumi min ni ale bilama jalakile do jamana ɲɛmaw fɛ k'a fɔ mugumanga min bɛ deli ka mɛn Congo faba Brazzaville ko ale de do ni mugu ni kisɛ tan bɛ bi ka ɲɛsin a ma fɔ ka taa a nɔfɛ a ka kɔnɔ na ni o ye pulu mara ye tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na desamuru kalo tile muga ani saba ko ka lajɛ ka mankan da u ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔw kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ u ma da la k'a fɔ Pasteur Ntoumi a sen bɛ bɛnkan sɛbɛn in na a yɛrɛ bɔra ka kuma a ye kumakan dɔ ta ni k'o bila o bi se lamɛn a y'a yira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na bɛnkan in ma segin ka na di mɔ k'a lajɛ n'a jɛmɛ ni a ye o kumana ko bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ ale yɛrɛ hamina ko caman bɛ yen ɲinɛn kɛra olu kɔ o kumana k'a b'a wajibiya sa walasa bɛnkan in ka se ka don ba la fɔ jɛkulu dɔ de ka sigi Congo Brazzaville min bɛ fiɲɛ dɔw furakɛ bɛnkan kɔnɔ fɔlɔ yan'ale ka yɛ ni a ye a ko don nataw la ale yɛrɛ bɛna a ka cidenw de bɔ sa pulu mara la ka taa kuma tɔgɔ la bɛnkan kɔnɔ a b'a fɛ yɔrɔ minnu ka furakɛ bɛnkan kɔnɔ o dɔ ye ka lajɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ pulu mara ni fanga cɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ale ni jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ka fa a ka ɲɛnabɔ cogo ɲini politiki binnaku kan règlement politique a ɲɛnabɔtɔ fana sigi ka fɔ senfɛ diɲɛ serekɛnna ni setigi jamana jateminɛkɛlaw ka ye a kɛnɛ kan ni o ye observation internationale ye n'o fɛnɛ tɛmɛna ka bɔ yen kiri ni wɔyɔ wuli bɛ minnu nɔfɛ ko ni u yera u ka minɛ madadɛrɛ ko k'o wuli ka bɔ olu ka a nɔfɛmaw la sariyase dɔ fɛnɛ ka taa sariyase min bɛ yafa kɛ bɛɛ lajɛlen mɔ ko in kun kan ni o ye loi d'amnistie générale ye pulu mara maa minnu degunnen don ni politiki nasara ka olu kun sen bɔra k'olu dɔw jateminɛ k'u kɛ bamanjiw ye terroriste u ka segin ka n'u yɛrɛ sɔrɔ politiki binnaku ka réinsertion politique maa minnu fɛnɛ bɛ ni baarakondanya bɛ olu la k'u ye mugu ni kisɛ ta u bɛ se ka don murubakala la cogo min na réinsertion socio-économique k'o fɛnɛ ka kɛ pulu mara yɔrɔw minnu kun tɛ kɛlɛcɛw daga yɔrɔ ye jamana kɛlɛcɛw ni ko in kɛlen u taa m'u daga ye ka taa fa bɛɛ lajɛlen kɛ maramafɛntigi ye o lakana tigilamɔgɔw fɛnɛ ka wuli ka bɔ o yɔrɔw la maa minnu degunna pulu mara kɔnɔ mugu ti senfɛ u ni fanga cɛ olu ka kow bɛ se ka ladila cogo min ko k'o bɛɛ ɲɛnabɔ ni ka sɔrɔ ka sigi ka fɔ ba dɔ fɛnɛ kɛnɛ labɛn Congo Brazzaville jamana kɔnɔ min bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ da ka don Congo Brazzaville kunkanko la Pasteur Ntoumi a y'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni min ye a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ale bɛna ciden minnu bila ka taa sigi ka fɔ la u ka lakanani ko ani u bisimilali ko o layidu ka taa a ye yanni a k'u bila ka taa. Zimbabwe jamana generali surasi ɲɛmaaba min ye fusiri jamana ɲɛma Robert Mugabe ka fanga da la Constantino Chiwenga hali n'a taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye retraite desamuru kalo tile muga tɛmɛnen jamana ɲɛmakura Emerson Mnangagwa y'a wele ka kɛ a ka danga ye vice président o kɛra alamusa tɛmɛnen Constantino Chiwenga Zimbabwe surasi ɲɛma do generali do Zimbabwe surasiya ɲɛmaaba kun do a yɛrɛ donna surasiya la ni ka kɛlɛw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ni Zimbabwe jamanadenw fɛ ma mina ni nazaraw ta mɛ u kan ka u dala k'u ka jamana tɔgɔ yɛlɛma diyagoya k'a kɛ ko Rhodesi san 1970 maa minnu ye kɛlɛ kɛ Robert Mugabe maa in kun bɛ u cɛla fɔ ka taa fɔ yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ u fɛ san 1980 bawo tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan dɔ la u ko bɛnkan min ma ko accord de Lancaster o kɛra sababu ye ka fanga sigi Zimbabwe ka denw mɔ wa mara fɛnɛ tora surasiw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu welela ko combattant Robert Mugabe n'a ka mɔɔw Chiwenga bɛɛ olu la surasiya kɔnɔ danayaw tora ka da a ka jamana ɲɛma Robert Mugabe fɛ surasiw yɛrɛ ka bonya fɛnɛ bɛ a yɔrɔ o kɛra sababu ye surasiden caman bi a dalaka lamɛn don min na ni a nana ye k'a fɔ Robert Mugabe b'a fɛ k'a furumuso Grace Mugabe de ta k'o bila jamana ɲɛmaaya la a yɛrɛ nɔna k'a sabu kɛ si birindira maa ɲini tali cɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye retraite a tɔ kun tɛ tɛmɛ kalo 2 kan nka sina ka ala minɛ ka mugu ni kisɛ ta ka taa Robert Mugabe ka so koli a ɲininkalen k'a fɔ a b'a fɛ ka fɔ jaso a ko k'a fɔ jaso tɛ a b'a fɛ de walejugukɛlaw minnu bɛ jamana ɲɛma Robert Mugabe da fɛ k'olu minɛ Robert Mugabe kɔni ka fanga bannen kalo 1 Emerson Mnangagwa min kɛlen jamana ɲɛma ye o sina ka wele k'a kɛ jamana ɲɛma dangan ye jamana ɲɛmayaso kɔnɔ maa caman bɛ yen Zimbabwe ka denw na ani jateminɛbaw la minnu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a ye k'a fɔ jaso min boloda ka ɲɛsin Robert Mugabe ma ko nin na kɛ o sara kɛtɔ ye jamana ɲɛma kura fɛ ni o ye Emerson Mnangagwa ye. Tominga laini be ɲɛsi ka se ka bogotigilakaw k'u ka koɲɛw ta ka don ba la n'o ye Association Malienne pour la promotion de la jeune fille AMPJF a ka kɛnɛ min be ɲɛsi seko ani dongo ani farikolo ɲɛnajɛ binakuma a ta ko 6e édition baaraw nun donna fɛ ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen décembre kalo tile 28 Bagineda kɔnɔ Sherifula Jabarani tɔgɔ la Yusufu Kulubali a n'a ka jatala Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don.
ka kɛ ni seko ani dongo ni farasunaje dorogele ɲɔgɔn na n'o ɲinɛya olu ko wɔɔrɔ na ye Mali mogotigini maa 600 ye ɲɔgɔn sɔrɔ Baginedakaw fɛ yin nɔ kabini san 2000 kɛnɛ bɛ sigi wa san 2 o san 2 Mali denmisɛnninakaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a dakunda la kɛnɛ do min kɛ sababu ye mogotilakaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn wa bɛ kɛ sababu fana ye seko ani dongo o ka se k'o matarafa n'a ma ɲa k'a fɔ senadunanci ye kɛnɛ jɔsenba dɔ ye min ye sɛbɛlakaw ka senadunanjikulu min definiti ye finma ye ani ekipu fara-farala ye ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ minnu ma ko sélection n'o definiti ye worojilama ye o ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o kɛ ŋaniya senadunanci ye baara daminɛw la o de b'a yira k'a fɔ senadunanci bɛ a la nka seko ni dogo fana bɛ a la sabu santiri min filɛ nin n'o kama ko santiri doma ɲuman mogotigilaka maa 8 bɔɲɔgɔnko o y'o ka jɔnbɔ sɔrɔ kɛnɛ in kan a bɛ fɔ o min ma ko attestation wa ka kulu o y'a tɔgɔ da Mariam Kayidema Sidibe la Mali kotigi gale k'a daminɛ san 2011 na ka taa bila san 2012 la o de bɛ kɛ sababu ye MPS ɲɛma a ka nisɔndiya n'a ka wasa a ma se ka dogo cogoya si la. Bon ni denmisɛnnin ninnu denmisɛnnin 600 in dɔw bɔra Kumantun dugu 4 dɔw bɔra Kucala dugu 3 dɔw bɔra Bla dɔw bɔra Tola Yanfoyila mara la dɔw bɔra Kati dɔw bɔra Coribugu u bɔra yɔrɔ caman dɔw bɔra Manabugu dɔw wɛrɛ ye Bagindakaw ye dɔw bɔra Bamakɔ u bɔra fan caman fo kana kɛ denmisɛnnin 600 ye an bɛ ɲɔgɔn kan yan kun wɛrɛ t'a la k'an hinɛ don ɲɔgɔn dusukun na k'an kanu don ɲɔgɔn dusukun na an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn kɛ fɛn ye ka ɲɔgɔn bɔ point A la ka taa n'an ye point B la mɔgɔ i tɛ kɛ foyi ye fo mɔgɔ wɛrɛ k'i dɛmɛ i tɛ foyi sɔrɔ fo mɔgɔ wɛrɛ k'i dɛmɛ wa an ta bɛɛ bɛ taa dɔɔni dɔɔni an ta bɛɛ bɛ taa dɔɔni dɔɔni ni sabalila i bɛ si bɔ sɛfan na mais n'e ko k'a bɛɛ sɔrɔ bi ka kɛ fɛn ye bi sini i tɛ yen dɛ o de kosɔn denmisɛnnin ninnu nana tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don e m'a ye équipe o équipe n'a nana u bɛɛ nana n'u ka dugu dɔnsen kelen kelen ye u bɛɛ nana n'u ka dugu symbole kelen kelen ye symbole identité culturelle k'a jira ko anw ka dugu de ye nin ye nin de y'an ka dugu laadala ko ɲɛnama ye wa an ka dugu dɔnsen kelen kelen de ye nin ye an sɛgɛnna wali dɔnsenw na dansa tɛ yen bilen sunun tɛ yen bilen sogonikun tɛ yen bilen foyi foyi tɛ anw fɛ fo coupe décalé aw to la jani coupe décalé ka wolo fɛn kun t'an bara mɔgɔ yɛrɛ bɛ barika don i fɛ ko la o la y'a ye sisan denmisɛnnin fitininw u b'a kan anw ta tɛ balontan na diɲɛ dɔrɔn ye dɛ anw b'an mago de ɲɛ balontan kɛrɛfɛ an ye balon ta k'a k'an ka yɛlɛnkanso ye bon ale sen ka teli fiɲɛ b'a fɛ an y'a k'an ka yɛlɛnkanso ye wa a bɛ ka anw dɛmɛ ka bɔ an nɔ la an bɛ ka baara kɛ n'a ye. Jamana kotigi minnu ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan o fana y'o ka nisɔndiya fɔ o ka kunkɔrɔta fana o ma se ka dogo cogoya si den kelen na. An ye baara min ye yan a y'an nimisi wasa a y'an nisɔndiya ko n'i ye muso kelen ladon i ye jamana ladon n'i ye muso 600 ladon i ma diɲɛ ladon wa o hukumu kɔnɔna na an bɛ waliɲumanya kɛ ka ɲɛsin madame Suwadi Jabate ma a n'a ka miiriya ɲuman a n'a ka baara ɲuman faso b'a fo a ka baara ni a ka taa fɛ a ka taa ka baara fɛ sini a b'a tɔnɔ ye. Ni festival ni n'u b'a fɔ ma festival sport et culture a ka ca denmisɛnnin 600 ye musomaninw na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan balontan musomaninw ka balontan sababuya la nka o kɔfɛ dɔw bɔra promotion dɔ bɔra n'olu ye kalali de dege o promotion o tɔgɔ dara an ka premier ministre fɔlɔfɔlɔ n'o ye muso ye o tɔgɔ dar'o la n y'a f'u ɲɛna n ko tɔgɔ da dɔrɔn t'a ɲɛ ye f'u k'a yira k'a fɔ u ye baara in u y'a dege f'u k'a yira k'a fɔ baara in ka d'u ye baara in u ka a nafa bɔ Mali kɔnɔ k'a nafa bɔ Mali kɔ kan. Fininkalalenw o bɔla ni ka yira maaw la o de kɛra sababu ye Seko ani Dongo ani Farasunaje dorogelen ɲɔgɔn na o nun dɔ baara o nun k'o kun cɛ an bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ nin kɛra n yɛrɛ n'o y'a wuliko 6nan ye a kun cɛla bi jumadonya wulada fɛ. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛ laseli wɛrɛ.